balimaw aw ka do kibaru waati sera bi don kibaru a bena lase aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ min ye karamɔgɔ Jose Traore ye. Ale bɛ taamala Mali dugumisɛnni dugubaw kɔnɔ kabini bi sɔgɔmada in na. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka tani ka segin nɔgɔya. Kolo min kɛra sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro n'an ko a ma ko M5 RFP. O M5 RFP u yɛrɛw ka keguya kulu min n'o sigira kabini Imam Mahmoud Diko bɛ ko in ɲɛmɔgɔya la waati min na ni ale yɛrɛ tun ye u ka autorité morale ye. Ninnu ye keguya kulu min sigi o welela de ko comité stratégique du M5 RFP. Dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kɔni ye baaraw daminɛ. Aw bɛna o kibaruyaw lamɛn bi. O hokumu de kɔnɔ a ye taama kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa M5 RFP yɛrɛ jabala la. Hali ni a y'a sɔrɔ ni M5 RFP in bolofara fila don anw fɛ Mali kɔnɔ. M5 fɔlɔ min jujɔna kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga man paro o ɲɛmɔgɔbaya bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga de bolo. M5 RFP Mali kura o ɲɛmɔgɔba an bɛ don min na i ko bi o ye Mohamed Ali Bacili ye. Nka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye taama min kɛ ka taa M5 RFP tɔndenw sɛgɛrɛ kunun tarata novembre kalo tile 6 o kibaruyaw bɛna lase aw ma bi do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw maa dɔ tun tununa Mali kɔnɔ sifinaka don wa wulikajɔ minnu kɛra a fɛ don tɛmɛnenw na o kɛra sabu ye a kɛra maa dɔnnenba ye jamana in kɔnɔ. An ko ale de ma ko Mamadi Jula Dramé. Mamadi Jula Dramé tun soɲana de wa walima tun dogora de. A mana tigɛ da o da la aw ka to do kibaru lamɛnli la. Nka kibaruya duman min kɔni bɛ Mamadi Jula Dramé kunkan ko kibaruya la nin maa kofɔlen kɔni yera wa a b'a ka denbaya la bi. An bɛna a duguduguma kibaruyaw da aw tulo kan. Malidenw an ka kiri nɔbɔbaw ni josariya matarafabaw fana tun ye baarabila kɛ. Baarabila in taara fo tile 5 baarabila la. U kɔni ye a ɲini u ka tɔndenw fɛ kabini kunungo k'u ka baaraw jujɔn wa baaraw yɛrɛw daminɛra anw fɛ Mali kɔnɔ kabini desanburu kalo tile 6. An ka kiri matarafabaw ni josariya kɔlɔsilibaw ninnu ye baaraw nɔbɔ kabini nin kibaruya in binna jamana kɔnɔ. Ninnu ka baarabila yɛrɛ tun sabu ye mun de? Ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ aw fɛ bi do kibaru kɛnɛ kan. Aw balimakɛ n'aw denkɛ Rasjal ale bɛna lakalili k'a la. Bi kibaruya dɔw bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ sɛgɛsɛgɛliba n'o ye vérificateur général o jujɔna anw fɛ Mali kɔnɔ kabini Amadu Tumani Ture bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la Ala ma hinɛla la. O vérificateur général ale y'a jira k'a fɔ san 2021 o sɛgɛsɛgɛliw kuncɛra ko jamana foroba baarakɛlaw 100 a 95 ye olu ye. Ko ninnu ye jamanadenw tɔgɔla nafolo min bɔra jamana jigiɲɛba kɔnɔ. U ye nafolo min jogojuguya k'a bɛ taa jɔ fo sefa wari ye miliyari 50 ɲɔgɔnna. O jogojuguyali o kɛra ni daluya ni lahala min ye an da bɛna s'a ma. Mali jamana denw dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ maa dɔnnen don. A bɛ waati janbɔ bi josariya matarafabaw kɔni ye laɲini kɛ ko ka ale nɔbɔ ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka ganseli ni dantigɛli dɔw ye min bɛ tali kɛ kɛnɛla min sigira Adema PASJ fɛ ka kɛɲɛ ni bɛɛ y'a yɛrɛ sanyɛlɛma ɲɛnajɛ dɔ hukumu kɔnɔna ye. O nɔbɔli min taara ka dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko sɛgɛrɛ a kɔni ye jamana bila nka kibaruya laban minnu bɔra ani an ye min sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yɛrɛ jɛɲɔgɔnw yɔrɔ la a yirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kɔni bɔra Mali kɔnɔ ni mɛnaka sira de wa k'an bɛ don min na i ko bi dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko bɛ Rusi jamana de kan bi. A yɛrɛ ka jaw yera kibaruya sɛbɛnw kumana kan. Ni Ala sɔnna ma dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yɛrɛ ye kɔrɔfɔ caman fɔ Mali ko la. Aw bɛna nin maa kofɔlen in lamɛn bi do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw kibaruya ninnu ka ca fo ka se caya dan na. Min ye jalakɔrɔjikaw ka sirako ye da bɛna s'a ma bi. Layidu tariw ye a bɛ san caman bɔ. Jalakɔrɔji ni Bangoni fo ka se Safo sira ma da bɛ olu ye sunɔgɔtu ye. Bana de cayara ni nɛgɛ kaɲa 15 kɔni sera maaw de bɛ ɲɔgɔn ɲini gɔngɔn durugu la. Ninnu y'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ ni fila tɛ kelen bɛ olu kan. U bɔra ka damakasili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ anw bɛn'o lase jamana ɲɛmɔgɔw ma bi. An balimaw nin de y'an ka bi don kan ye. Foyi tɛ aw ma basigi ani sabali ni muɲu kɔ ka aw ka kibaruyaw makɔnɔ ladirilenya ani jɛlenya Ala ɲɛsiranya kɔnɔna na. Bisimilali kibaruya ganseli kɛra anw ma wajibi ye wa an dalen don a la k'a fɔ aw ka labɛnw sabatilen don. Nin ye do kibaru donkan ye. A bɛna lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ inshallah.
an balimaw an ka bi dɔn kibaruyaw bena daminɛ ni min ye ni a y'a sɔrɔ kibaruya be yen kibaruya min tun kuma cayara kosɛbɛ o bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ka seginni de kofɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka daga la kabini tɛnɛn tɛmɛnen desanburu kalo tile 5 dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga kɔni ye baara daminɛ hali n'a kuma tun cayara kosɛbɛ malidenw ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga n'ale min filɛ k'a kɛra waati de la waati min ni farafina tilebiyanfan jamanaw ka lajɛba kɛra ka kɛɲɛ ni bagabagali wale minnu talen bɛ Mali jamana kama min bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi ma 46 ɲɔgɔn kofɔ n'olu ma bila bɛɛ ko Mali na ɲangi janvier kalo tile fɔlɔ nin dugujɛ de dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye kuma ta kunnafoni fasiribaw y'a jira k'a fɔ o dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga in ni a y'a sɔrɔ kumakan b'a fɛ walima malidenw degelen bɛ kumakan na ka bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba in yɔrɔ la ko ye jaabiw de ye jaabi minnu ni kuma dɔ la kibaruya kunamanw do k'a lase duniya jamana yɛrɛmaratɔw ma yala a bɛna fɛn fɔ nin na wa a mana tigɛ da o da la baaraw kɔni daminɛra nin bɛɛ kɛra ni colonel Asimi Goita ka bonya de ye nka min ye nɔnabilaba min tun bɛ baara la colonel Abdoulaye Mayiga ko ale sugantira jamanakuntigi fɛ ka kɛ ministre d'État ye wa kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna tɛmɛ ale ni jamanakuntigi cɛ min ye hali dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga baara o baara bɛ yen n'a tɛ se k'o baara ninnu kɛ ko baaraw bɛna kalifa colonel Abdoulaye Mayiga la a bɛ komi Choguel Kogala Mayiga bɛ baara min na baara in a bɛna nɔbɔcogo la min bɛ lafiyaw ani dɛmɛ ni dɛmɛ o sinsin ka taa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga kanu na nka baara in bɛ jujɔn waati min na a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba o ka daga la an balimaw kɔrɔfɔ in kɛra nanzarakan de la yala an t'a lamɛn wa bayɛlɛmali bolo ma an ka todunkan na baara in kɔni taara waati min na kunnafonidilaw ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ɲininka a ye mun de fɔ o kɔrɔfɔ ninnu dɔw filɛ. Saluons le retour de son excellence le docteur Choguel Kogala Mayiga. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ ka bonya kɛ ka makɔnɔli ɲuman sabati dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ni y'a dontɔ ye kɛnɛ kɔnɔ. Bienvenue à son excellence, monsieur le Premier ministre. Soyez le bienvenu. Donc, très heureux de vous accueillir. C'est un honneur et un plaisir. C'est un honneur et un plaisir de vous de mes collaborateurs à la primature, l'émotion étant intense, les mots seront brefs. Ils seront tout simplement pour dire soyez de bienvenus. Merci. Jamana marabolo ɲɛmɔgɔba nisɔndiya ni bonyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n baaraɲɔgɔnw fɛn o fɛn bɛ baara kɛ nin cakɛbondaso in na kɛrɛnkɛrɛnnɛla jamana marabolo yɛrɛ ka cakɛbondaso la nisɔndiya ni bonya ni waleɲuman dɔn de bɛ anw bolo an b'a f'i ye i bisimila nin ye jamana marabolo baarakɛla u ka kumalasela ye ale kumana baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Et de tous vos collaborateurs, nous sommes chargés de vous dire qu'Allah soit avec vous. Anw minnu ye ngaraw ye walima anw minnu ye ladala kibaruya dilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rekotrad Maw ne ni Daga Mayisa ne min ye sango ye ka bɔ nin cakɛbondaso in na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bana in fiɲɛ bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ i kan i bisimila wa anw fana ka bonya b'i ye dɔɔni fa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga. Dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ bɛna kuma ta sisan kuma in bɛ nanzarakan de la a y'aw kulomajɔ malidenw an k'a lamɛn. J'ai vu le président comme je vous l'ai dit. Je vais vous répéter ce que je l'ai dit aussi. Ne ye jamanakuntigi ye n ye kuma dɔw f'a ye n ye kuma minnu f'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goita furancɛ fanga ni waati ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba n ye min fɔ a ye n bɛna segin o kuma kelen kan aw fana ye a y'aw kulomajɔ aw ka ne ka kuma lamɛn dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga bɛna ɲɛfɔli kɛ. C'est mes soutiens les plus. Mɔgɔ minnu ye dɛmɛ don ne ma n'u yera kosɛbɛ n tɛ ɲina olu kɔ. C'était le président de la transition et vous-même. O ye jamanakuntigi yɛrɛ fɔlɔ ye ani aw jamanadenw. Lui et ses collaborateurs disaient bien les soutiens les plus visibles. Jamanakuntigi n'a baarakɛlaw wa n bɛ segin kuma in kan tuguni maa minnu ye dɛmɛ don ma minnu yera minnu yɛrɛ ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waati min na
abe komi ɲina tun bɛ fɛ ka kɛ ne kɔ ka ne ka kibaruyaw da jamanadenw kulo kan n bɛ foli kɛ ninnu ye fɔlɔ. Il y a des millions anonymes. Ne dalen do ala k'a fɔ maliden miliyɔn caman de bɛ minnu ka dɛmɛ tun bɛ ne ye wa minnu ka dɛmɛ bɛ ne ye n'u dogolen do wa olu bangelen tɛ dɛ olu bɛ yen nɔ maa y'u dɔn ala b'olu dɔn maa m'u dɔn wa ala b'olu dɔn. Dans les mosquées les plus lointaines. Misiriw la misiri minnu n'u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ hali faba yɛrɛ la misiri minnu bɛ an ka jamana kungo kolonw kɔnɔna na. Dans les églises et paroisses les plus lointaines. An ka alawele yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye an balima kerecɛnw ka alawele yɔrɔw ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni ala bɛ wele yen nɔ a kɛra yɔrɔ jan ye o yɔrɔ mun yɛrɛ la kuma dɔ la ni maliden man ca ye. Dans les lieux de culte de tout genre. Yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni ala bɛ wele yen nɔ a kɛra batofɛnw bɛ bato yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra fɛn o fɛn ye fɛn ma bɔ fɛn na. Ils ont prié. Je suis revenu à vous aujourd'hui. Ninnu ye damakasi de kɛ dali masa yɔrɔ la o de y'a to ne dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga n bɛ ala fo ka aw yɛrɛ fo duwawu minnu kɛra o duwawu de kɛra sabu ye ne bɛ kɛnɛ kan bi. Grâce à Allah. Subhanahu wa ta'ala. Grâce aux bénédictions de tout le monde. N bɛ bonya fɔlɔ ɲɛsi dali masa yɛrɛ ma ale min kɛra nin ko in bɛɛ lajɛlen sabu ye ani aw bɛɛ lajɛlen ka duwawu. Grâce à mon moral de fer qui a été entretenu par le président de la transition. Wa ne ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ o baara minnu faamuyara wa o baara minnu yakubayara n'o y'a to jamanakuntigi ye danaya in kurakuraya o baara in fana an kana ɲinɛ o kɔ dɛ ko dɔ de kɛra yanni bi ka se. De la rectification, je dis bien civils et militaires. A baara ɲɔgɔnw minnu cɛsirilen do ka se ka na ni yɛlɛma ye a kɛra sɔrɔdasiw ye o a kɛra hali a baara ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu tɛ sɔrɔdasi ye n'olu ye jamanaden gansanw ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ bonyana ale ka seginni na. L'ensemble du peuple malien. Malidenw bɛɛ lajɛlen e min tulo bɛ ne la o e min tulo tɛ ne la o dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo la bi. A prié, c'est pour cela que je suis parmi vous aujourd'hui. Bɛɛ lajɛlen de ye damakasi kɛ ka ala wele kɛ o de kɛra sabu ye ne b'aw cɛla koyi. N'eût été cette prière et la volonté de Dieu, je ne serais pas là aujourd'hui. Ni a y'a sɔrɔ aw ka damakasi kanw tun tɛ dali masa yɔrɔ la ani dali masa yɛrɛ ka ɲumanya a n'a ka magotoli n'o tun tɛ bi tun b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ bɛ ka fɔ ne dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga yɛrɛ la min tɛ aw cɛla ye bi. C'est Dieu qui décide de la vie des hommes. Ala de bɛ danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya sabati wa ala de bɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya kɔlɔsi. Et il a décidé que je retourne parmi vous. O de kɛra sabu ye ala ye nin ko in kanu ka kɛ nin ko in seere ye wa a kɛra nin ko in yɛrɛ sabatiba ye ne ka k'aw tula bi. Pour continuer le travail que nous avons entamé ensemble. Ne ni aw jɛra ka baara min daminɛ kabini furancɛ fanga ɲɛmaaw ye wele bila ne ma don min na o baara in kana kɛ baara jɔlen ye wa baara in ka se ka yakubaya halisa ka taa fɛ walasa aw ka se ka wasa ani bonya caman sɔrɔ Mali kɔnɔ. Voilà ce que je voulais vous dire, monsieur le directeur du cabinet. Je vous dis merci à tous. Ne tun bɛ fɛ ka nin de fɔ n baara ɲɔgɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ye kuma ta ne ɲɛ n'a kumana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale ye directeur de cabinet ye sɛbɛnfuraw ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ka daga o gindo la kibaruyaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ maa min ka segi kɔnɔ nanzarakan na an k'o de ma ko directeur de cabinet k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase o yɛrɛw n'a baara ɲɔgɔnw ma nin kɛra dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka kuma fɔrilen min ye minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale yɛrɛ tun bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala nɔnabila la nin cakɛbondaso in na n'o ye colonel Abdulayi Mayiga ye ale fana sera kɛnɛ kan hali ni a y'a sɔrɔ ale ye Mali dugukolo ani Mali yɛrɛ a dugukolo fɛnsɛn kibaruyaw ɲɛnabɔliba ani jamana sɛbɛnfura gafebaw n'o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye Abdulayi Mayiga ye kɛnɛ sɔrɔ a y'a lamɛn bani an balimakɛ n'o ye Sango ye ale bɛ ka mankutu min fɔ. Bienvenue à son excellence, monsieur le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation. Bienvenue, excellence. Vos applaudissements. Monsieur le ministre. An balimaw nin ye jamanadenw ka nisɔndiya kunbɛli ye ka ɲɛsi colonel Abdulayi Mayiga ma ale min tun bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔbaya la yanni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka nɔgɔya ale fana bisimilala ni nin cakɛbondaso in yɛrɛ jamana minisiri fɔlɔ Jabala o ɲɛmɔgɔba n'o ye directeur de cabinet ye a y'a lamɛn bani a bɛna bisimilali kuma minnu fɔ ka ɲɛsi colonel Abdulayi Mayiga ma. Au nom de mes collègues, ne ni n baaraɲɔgɔnw ni cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de la primature, maa o maa bɛ baara kɛ primature la yan. nous vous souhaitons ce matin la bienvenue à ces lieux qui vous sont devenus familiers.
an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la anw bara yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ min tɛ e ka dunanya kofɔ bilen i kɛra nin du in kɔnɔden dɔ ye. Vous dire que nous avons été très satisfaits de la collaboration et que nous sommes certains qu'elle va continuer. Anw ni e jɛra ka baara min kɛ nin wagati kunkurunin kɔnɔ an dalen don a la k'a fɔ bonya ni karama caman y'o lase anw ma wa an dalen don a la k'a fɔ baara in tɛna jɔ dɛ an bɛna jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. À partir de ce jour. Bita in kɔfɛ anw ka danaya kɔni b'e kan. Merci, monsieur le directeur de cabinet. Colonel Abdoulaye Maïga ye kuma ta ni foli ka ɲi ka ɲɛsi directeur de cabinet primature baarakɛlaw ale bɛ kuma la olu tɔgɔ la fo ka perepereyatigɛli daw kulo kan k'a fɔ Abdoulaye Maïga ye jamana yɛrɛ marabolo kuluba o kumalasela ye n'an ko a ma ko porte parole du gouvernement a kɛra ministre d'état fana ye colonel Assimi Goïta ka laɲini na a bɛ komi dɔ farala jɔyɔrɔw kan a fana ye ɲɛfɔliw kɛ majigin kɔnɔ ani bonya ni karama kɔnɔna la a y'a lamɛn bani a ye mun de fɔ. Je me suis en vos titres, grades et qualités respectifs. N b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw kɛra maa sugu o sugu ye aw jɔyɔrɔw n'aw ka baaraw panparanw ani bonya ni danaya minnu b'aw kan aw ka cakɛ bondasow la. Qualités respectives. Je vous assure que je suis agréablement surpris, je ne m'attendais pas du tout. Ne yɛrɛ dabali bannen de ye nin kɛnɛ in ye wasa kɔnɔ ka da kan ne tun sigilen tɛ ni nin ye koyi. Un tel accueil. N t'a dɔn k'a fɔ aw bɛna an kunbɛn ni nin bonya sugu in ye nin balilana tiɲɛ ka di Ala ye nin balilana. Je tiens vraiment à vous remercier pour ces 4 mois de période d'intérimaire. Ne ye kalo 4 min kɛ baara la ni maa man k'a dɔn aw ye ne kan k'a dɔn aw ye o de kama n ye kalo 4 min kɛ baara la dɛ a y'a to ne k'aw fo bani ka da kan aw kɛra jatigi ɲumanw ye ne ma. Qui ont été pour moi 4 mois de stage. A kɛra baara kalan waati ye n bolo kalo 4 in kɔnɔna na. Je dois être très honnête avec vous, j'ai énormément appris. Ne tɛ se k'o ngalon tigɛ dɛ wa n tɛ se ka nin dungo kuma fɔ kalo 4 min an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye kalan caman sɔrɔ ka bɔ aw yɔrɔ la aw bɛ maa jɛ ɲɔgɔn bɔ. Quelque part, si le gouvernement fonctionne, c'est grâce à des centaines de personnes invisibles. N'i y'a ye k'a fɔ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa ba caman de bɛ dibi la minnu dɔɔnin tɛ wa minnu yɛrɛ tɛ olu ka wulikajɔ de b'a to hali jamana marabolo kuluba ale bɛ se ka jaabi ɲumanw di ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini ye. Ils sont la primature que nous ne voyons pas beaucoup, mais nous savons honnêtement que vous travaillez d'arrache-pied avec beaucoup d'abnégation. Wa o maaw caman de dogolen bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔyaso la primature la yan wa an b'a dɔn fana k'a fɔ aw bɛ baara kɛ ni kanu ni cɛsiri ani wulikajɔ ɲuman ye. Je voudrais du fond du cœur vous remercier. Ne b'a fɛ k'aw fo de kɔnɔnajɛlenya foli yɛrɛ la koyi a y'a to ne k'aw fo dɛ. À mon nom propre, bien entendu, au nom de son excellence le colonel Assimi Goïta. Ne b'aw fo n yɛrɛ tɔgɔ la fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔba bi furancɛ fanga ni waati ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta tɔgɔ la ale fana ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ n da bi ka n'a lase aw ma. La transition chef de l'État et toujours être reconnaissant envers le bon Dieu. Wa o tɛmɛnen kɔfɛ anw bɛ kɛ maaw ye minnu bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin dalenba masa yɛrɛ ma ka da kan an bɛ ko o ko la n'ale ma sɔn min ma o tɛ kɛ dɛ. Bien entendu pour le retour du premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga. O de y'a to dali masa yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga n ko kɛ ɲɔgɔn ni n baara ɲɔgɔn jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba ale ye baara ta wa a ye cɛw daminɛ koyi. C'est parmi nous, mais je sais qu'il a de la chance d'avoir vraiment des hommes et des femmes très valeureux ici à la primature. A ye nali min kɛ anw tu la wa ne dalen don a la k'a fɔ maaw b'a bolo baara la maaw b'a bolo wulikajɔ la maa minnu n'u dusukun laminen don jamanadenw ka laɲini sabatili ani jamanadenw ka wulikajɔ o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye cogo min na wa hali jamana marabolo ɲɛmɔgɔba yɛrɛ jukɔrɔma tintili a ka baara la a ka se ka kɛ fasodenw sago ye n'i ye nin maa ninnu ka baara bɔ a la a tɔ b'i dɛn dɛ. Nous comptons sur vous. Maintenant je ne suis plus en période d'intérim. An jigi b'aw kan wa k'a da aw tulo kan k'a fɔ ne tɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye bilen k'a fɔ min bɛ nɔnabila la o banna bi o kɔfɛ de nisɔndiya kunbɛliw kɛra ni tɛgɛrɛw caman ye. Le ministre de l'administration territoriale, mais je sais quelque part que nous pouvons toujours continuer à compter sur vous. Ne kɔni ye jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don jamana dugukolo ani jamana yɛrɛ fɛnsɛ o ɲɛnabɔli ni jamana sɛbɛnfuraw ani jamana yɛrɛ kɛlen bɛ ka politiki hakilina min ta
ni jamana bɛ mara n'o ye o cakɛbondaso n'o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o baaraw de kalifalen don ne la nka n dalen don a la k'a fɔ aw ni ne bɛna baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ aw yɛrɛw y'a laɲini cogo min na baara in tɛ se ka taa o kɔ dɛ. Sur vous, bien entendu, pour notre intérêt et pour l'intérêt également de nos concitoyens, afin que tous les objectifs de la transition soient atteints. Wa n b'a dɔn k'a fɔ aw cɛsirilen don cogo min na aw dɔrɔn tɛ jamanadenw bɛ laɲini min na ka ɲɛsin furancɛ fanga in ma laɲiniw bɛ se ka kɛ jamanadenw hakilina ye cogo min na f'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de o baara la wa n dalen don aw la dɛ wa n jigi b'aw kan fana. N bɛ kuma in bila yan nin diyara n ye ala ka don nata ninnu jira n na malidenw. Sisan jɔda min tun b'ale bolo jɔda in sɛbɛnfuraw bɛna di dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ma hali ni nansarakan na u b'a fɔ ko passation n'a y'a sɔrɔ a fɔcogo ɲɛna ka i jɔda bila ka jɔda di maa wɛrɛ ma kuma tɛ kɛ yen nɔ sa nka aw bɛ se k'aw kulomajɔ ka kibaruyaw lamɛn hali ni kumaw dɔgɔyara kosɛbɛ. Malidenw nin de ye kibaruya ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ale ka cakɛbondaso la bi do kibaru kɛnɛ kan inshallah. An balimaw a bɛ tile saba ɲɔgɔn bɔ bi an baara ɲɔgɔn faso baara la wulikajɔ minnu bɛ kɛ denmisɛnw kulu ninnu caman fɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka baaraw sensumayali ye o cɛba dɔ don an ko a ma ko Mamadi Jula Dramé o Mamadi Jula Dramé a bɛ tile 5 ɲɔgɔn bɔ walima tile 4 ɲɔgɔn bɔ ko a tun tununa kunnafondila y'a jira k'a fɔ a tun soɲana de wa walima a tun dogora de o kuma min tun fɔra n'i ye bɔlɔlɔsiraw lajɛ nin kamalen a kunkan ko kibaruyaw fɔra ka caya ka dangɛnɛmaya a kɛra kibaruya carinbondasow ye o a kɛra hali kumasow ye maa caman y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min ani dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ nin kamalen in na k'o ka soɲa nin togo in na k'a bɛ maa dabali ban min ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba kɔrɔ dɔ ye son excellence Musa Mara ale fana tun ye ɲɛfɔli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan a y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ yɔrɔ la n'i y'a lajɛ maa tunutaw de bɛ ka caya maliyɛnw n'aw hakili b'a la a ko nin y'a tile damadɔ ye maa dɔ fana bɛ yen ni ale ye kibaruya gansela ye Mali kɔnɔ wa malidenw caman de b'a lamɛn ka kɛɲɛ n'a ka hakilinaw ye n'an ko a ma ko influenceur Musa Mara y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na o fana tun babara a ka baara la ka kɛɲɛ ni gɔlɛ wulili a la a hakilina nɔfɛ ko maa bɛ se k'a faamu cogo di ni kamalen min fana tun tununa walima soɲana Mamadi Jula Dramé ko nin bɛɛ de bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna ko waati de sera bɛɛ y'a min fɔra Mali kɔnɔ bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i hakilina di jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a to maaw ka kuma faso kɔnɔ wa min ye maaw soɲani ye jamana kɔnɔ a bɛ ka caya ko ni maa kan ka wuli ka fusiri nin na ko ye jamana ɲɛmɔgɔw de ye kabini Musa Mara ye nin kuma in de ganse bɔlɔlɔsiraw kan maa caman de ye ɲininkali kɛ son excellence Musa Mara la yala ko a bɛ fɛ ka mun de fɔ dɔw ko a bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ maa min soɲana ko maa wɛrɛ ma soɲa a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka kɔlɔsilibaliya kɛra sabu ye nin kamalen in soɲana o kuma in fɔlen min kɛra hali n'a kumaw cayara bɔlɔlɔsiraw kan nka kabini ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 22 waati kibaruya duman de binna Mali kɔnɔ k'a fɔ nin kamalen kofɔlen n'o ye Mamadi Jula Dramé ko a yera wulikajɔw kɔfɛ ko a taara ka denbaya la a ye taali min kɛ a kɔni kibaruya gansera kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw kan nka walasa aw ka se ka faamuyali k'a la maliden dɔw tun ye hakilina di ka kɛɲɛ ni Mamadi Jula Dramé ka kibaruya ye a yeli min kɔni kɛra anw bɛ dugawu de kɛ do kibaru kɛnɛ kan ala ka nin ko in ɲɔgɔnna ka kisi a ma ka malidenw bɛɛ lajɛlen de kisi nin ko ɲɔgɔnna ma maa ka bali ka tunu donna dugusɛjɛ duguba kɔnɔ hali ni maliden ma ka tunu hali dugumisɛnw kɔnɔ nin tun ye dabalibankoba ye min ni maa tun bɛ ka ɲininkali kɛ a mana tigɛ da o da la don nataw la Mamadi Jula Dramé yɛrɛ bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ nka yan'o cɛ malidenw tun kumana nin ko in kan an balimaw o kɔrɔfɔ dɔw filɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni ce mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ni ce i bɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'i ye bilali in kɛra parce que an tun kan ka intervention kɛ su in na ko kan mais ala ka teli n'a ka cibaga ye donc entre temps ne yɛrɛ tun bɛ circulation na ka na n ye appel sɔrɔ an ka
cellule de crise là k'a fɔ ko an camarade sera so basi foyi t'a la sera ka so maintenant a bɔra yɔrɔ min a nana cogo min o jaabiw t'an bolo fɔlɔ parce que an ka délégation dɔ talen don a bara sisan pour que ka se ka ja fɔlɔw ta k'a jira diɲɛma la k'a fɔ ko effectivement a ɲuman sera ka so mais an kɔni ye confirmation sɔrɔ somɔgɔw yɔrɔ la k'a fɔ k'a sera a ka so an yɛrɛ ye mɔgɔw dépêché olu bɛ sira kan ka taa u ma se fɔlɔ. Jɛkulu kunda jeudi don an n'a tun bɛ ɲɔgɔn na fo réunion na fo jeudi 19h. Donc an n'a farala an yɛrɛ y'an ka ciɲɛ dɔw to a bolo parce que an tun kan ka point de presse dɔ kɛ an ka mouvement dɔ tɔgɔ la n'o ye mouvement d'ensemble pour le redressement. Donc an yɛrɛ ye ciɲɛ dɔw to a bolo min ye ka an ka ja dɔw dilan yanni dimanche cɛ mais ala nana kɛ vendredi an y'a mɛn somɔgɔw da ani kunnafoni siraw da ko a tununa a tɛ ka kibaruya di an yɛrɛ y'a wele ka dɛsɛ an m'a sɔrɔ donc ko yɛrɛ daminɛna o wagati ninnu de la bon fɛn fɔlɔ minnu fɔra a fɔra an ye parce que an yɛrɛ ma ye mais min fɔra ko an bɛ min wele a basigilenba tɛ kosɛbɛ i n'a fɔ mɔgɔ min traumatiselen don dɔɔni ni n'a bɔra jatigɛ ko dɔ la ou bien jatigɛ wale dɔ y'a sɔrɔ mais o bɛɛ ye de min bɔra ka fɔ an ye fɔlɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw ma se kɛnɛ kan ka kibaruya jɔnjɔn d'an ma donc an yɛrɛ bɛna baara de kɛ n'olu sera ka kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ sisan u b'o d'an ma an b'o kɛ communiqué k'o di diɲɛma ma ka photow bɔ k'o jira mais nin bɛɛ kɔfɛ min ka gɛlɛn a ka se a bara a denw n'a musow u ka ɲɛ ka se ka d'a kan o de ye fɛn yɛrɛ la belebeleba ye mɔgɔ ma y'a nɔfɛ bɔ a bɔra yɔrɔ min a minɛnen tun don wa a bɛ cogo min o jaabiw si t'an bolo fɔlɔ parce que an yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn ye ka kuma ya mɔgɔ tununen tun don a tununa mɔgɔw de taara n'a ye wa a tununa circonstance minnu na o jaabi si t'an bolo fɔlɔ bari an n'a ma ɲɔgɔn ye k'a fɔ an bɛ kuma o ko ninnu kan a kɔni sera a ka so mɔgɔ ma y'a nɔfɛ k'a fɔ k'o nana bilasira ou bien ko a nana cogo lahala dɔ kɔnɔ lahala min dɛsɛbagatɔ don a ma se n'o ye a sera ka so o fɔra anw ye k'a fɔ kɔni fari la fɛn t'a la mais n'i y'a ye i b'a fɔ mɔgɔ min habahabalen don dɔɔni n'a bɔlen don jatigɛ wale ou bien fɛn na parce que a kɛwale kɔrɔw la a tun tɛ ten an tɛ se k'a fɔ ko fɛn y'a sɔrɔ a minɛnen tun don a minɛnen tɛ nin yɔrɔ in na n'an ko an b'o fɔ preuve foyi t'an bolo bari an n'a ma kuma fɔlɔ merci aw ni cɛw ka baara la. a dugulen t'aw la k'a fɔ mali josariya tigilamaw ni kiri matarafabaw fana tun ye baarabila kɛ anw fɛ mali kɔnɔ baarabila in kɔni taara tile 5 ɲɔgɔn na hali ni a y'a sɔrɔ laɲini gɛlɛnw b'u la u tun ye ɲɛfɔli kɛ dokibaru tɛmɛnen ninnu na nka kabini tɛnɛn tɛmɛnen desanburu kalo tile 5 ninnu tun ye laɲini min kɛ n'o y'u yɛrɛw ka sɔrɔnalidon tɔn 2 ye syndicat autonome de la magistrature SAM ani syndicat libre de la magistrature SILIMA n'o laɲini dɔw tun ye ka fɔ ɲɛfɔli ka k'u ye makɔrɔba minnu bɛ yen n'olu bɛ sanfɛ kiri o kunna ko dɔw y'a jira k'a fɔ olu ka baarabila bɛna yakubaya walima fara ɲɔgɔn kan bɛna kɛ olu ye ka taa fo san 70 ɲɔgɔn na o kuma min fɔra o bɛ ninnu ka baarabila kunna fo ka se laɲini wɛrɛw ma u y'a jira malidenw na ko u b'a ɲini mali josariya tigilamaw ani u yɛrɛw ka tɔndenw fɛ hali ni a y'a sɔrɔ josariya tigilamaw ka kulu wɛrɛw bɛ yen ni olu ma lakodɔn anw fɛ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira sɔrɔnalidon tɔnba 2 min kɔni dɔnnen don mali kɔnɔ o ye syndicat autonome de la magistrature ani syndicat libre de la magistrature k'u ye ŋaniya ta kɛ k'a jira k'a fɔ nin kulu 2 ka sigiɲɔgɔnyaw kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ ko desanburu kalo tile 5 ko u b'a ɲini mali kiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ baara ɲɔngiri min tun kɛra k'u bɛɛ lajɛlen k'i kunda i ka baara yɔrɔ kan ka da bɛnkan walima laɲini minnu kɛra olu fɛ n'a laɲini dɔw faamuyara conseil national de la transition maaw fɛ olu ye commission kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi min bɛ tali kɛ sariya gafew la nka u ko a mana tigɛ da o da la olu tun ye sɛbɛnfura yɛrɛ ci ka taa CNT maaw ma ko conseil national de la transition maaw de y'a jira sɔrɔnalidonbaw la k'u hakili sigi u ka makɔnɔli kɛ olu yɔrɔ la ni ala sɔnna ma u ye laɲini minnu kɛ ko laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ olu wasaden nɔnabilabaw fɛ kabini nin kuma in de fɔra
jo sariya tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ u dalen do CNT maaw ka ŋaniya ɲumanya la u ka jamana kanu an'u ka wuli ka jɔ walasa fasodenw ka laɲini baaraw ani furukufuruku jamana kɔnɔ o kana se ka duga ka se yɔrɔ jan k'u b'a dɔn k'a fɔ CNT maaw hakilina de y'o ye nka k'olu kɔni dalen do a la k'a fɔ don nataw la fɛn bɛna se ka bɔ nin na ko n'i y'a ye olu ye baarabila kɛ ka da ka ko min tun bɛ nalen walima ko min bɛ nalen k'a bɛ dankari olu yɛrɛ jo sariya tigilamaw ni kiri matarafabaw yɛrɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya la a bɛ fɔ min ma ko séparation des pouvoirs fangaw ka cɛbɔ ka bɔ ɲɔgɔn na wa ko bantɔ don Mali kɔnɔ wa ko bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase ani yafadeli lase Mali jamanadenw ma ani kunnafonidilaw ka da ka ni waati damadɔ min kɛra ni ɲɔgɔn faamuyabaliya donnaw ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw cɛ ko maa caman de degunna u ka sɛbɛnfuraw nɔfɛ kiriw jɔra nka k'u b'a da Malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko baaraw daminɛra jamana kiribonw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɔ Bamako fo Mali dugukolo bɛ kuncɛ yɔrɔ min na wa k'u bɛ a da maaw tulo kan ko nin baarabila min kɛra k'olu nɔ tɛ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔw n'o ye gouvernement de la transition ye ko nin ye olu ka laɲini de ye a mana tigɛ da o da la u ka journal-don-tɔn fila n'o ye SAM ani SILMA ɲɛmɔgɔw ye syndicat autonome de la magistrature ni syndicat libre de la magistrature u ko u bɛ makɔnɔli kɛ fangaw ka se ka cɛbɔ wa k'u b'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ tɔnden minnu ye nin baara in sabati kabini laɲiniw kɛra waati min na bolonɔbila in kɛra maa fila ɲɔgɔn fɛ syndicat autonome de la magistrature ale ɲɛmɔgɔ ale y'i bolonɔ bila sɛbɛnfura in na n'o ye Burama Ka Konate syndicat libre de la magistrature ale ɲɛmɔgɔba n'o ye Hadi Macky Sall ale fana ye bolonɔ bila kɛ nin gafe in na maa bɛ se k'a fɔ baaraw kɔni daminɛra Mali kiribonw kɔnɔna na. An balimaw n'i ye Malidenw ɲininka u b'a fɔ n'i y'i ka kibaruya di kunnafonidilaw ma hali Rasjal walima Jose Traoré a kibaruya bɛ se a seyɔrɔ la tiɲɛ don jamana marabaw caman de bɛ anw ka do kibaruyaw lamɛn o de senfɛ ni Malidenw degunna kuma dɔ la dɔw tɛ taa hali kiribon na ko bɛ lataga bɛ kɛ maa caman de ma gɛlɛya ye u b'a kanu kabini u sigiyɔrɔ la ka kunnafonidilaw wele n'u y'an wele bɛɛ u b'u ka sigidaw lahala ɲɛfɔ an ye a dɔw bɛ se ka fɔ nɛgɛjuru sira fɛ dɔw bɛ se ka kibaruya lase anw ma sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ subahana nɛgɛjuru minnu bɔlen do bi o kibaruya ganse siraw n'an ko a ma ko WhatsApp o sira fɛ maliden dɔ ye damakasi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dusumakasi ko don ko k'a lase Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma a y'a jira k'a fɔ banbagaci wale tigilamaw de bɛ olu sigiyɔrɔ la u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yanni tiɲɛni walew ka kɛ ko ka nin kibaruya in lase Malidenw bɛɛ lajɛlen ma yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn bi do kibaru kɛnɛ kan wa walasa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka se ka faamuyali k'a la nin bɛɛ bɛ danaya de kofɔ anw ni an lamɛnbaw cɛ a ye kɔrɔfɔ min fɔ o kɔrɔfɔ filɛ nin Rasjal somɔgɔw don kɔrɔ baasi tɛ alhamdulillah barakallah marhaba ayiwa ni Rasjal tulo banna an bɛ jigi groupe la mɔgɔ in bɛ jigi e de ba kɛra cogo cogo e de i ye journaliste ye i ka kuma bɛ minɛ mɔgɔw b'i lamɛn e tɛ se ka fɛn b'a la mɛ k'a fɔ i da kɔnɔ la i bɛ se o kɔnɔ i da in kɔni i ta dɛ ko sɔrɔma kɔnɔna na jagoni yɔrɔ dɔ de cɛ ko mɔgɔ jugu bɛ a ka ca dɔgɔkun kelen ye bi a bɛ ka fɔ mɛ cogoya si ma ɲini a la kunun wula fɛ de mɔgɔ numutɛnin dɔ tamitɔ la a yɔrɔ la a y'u ye mɛ maraka tɛ furula tɛ kasunka tɛ ko mɔgɔ jɛman ninnu de dɔn mɔgɔ jɛman ninnu ma kɛ tamasɛki ye u bɛ kɛ suraka ye o kɔni de dɔn mɛ hali bi awa cogoya si ma sɔrɔ a la hali bi cogoya si ma sɔrɔ a la i b'an dɛmɛ ka a don i ka journal kɔnɔ famalamɔgɔw ka an dɛmɛ n'u m'an dɛmɛ mɔgɔ ninnu u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama mun bɛ Kayi mara la o mun bɛ Kita mara la o mun bɛ Kati mara la o mun bɛ yɔrɔ Sikaso mara la o u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ ɲɔgɔn wele dɛ an ye yɔrɔ mun fɔ aw sira ye wa an sira ye aw fana sira an han sira awa u bɛ se ka dun fɔ sisan k'a fɔ awa donc nin dun in an ka nin dugu in a ta kɛ u b'o de fɔ u bɛ ɲɔgɔn kalama n'aw m'an dɛmɛ a tɛ ɲan dɛ parce que hadamaden bɛɛ tɛ sɔn k'i yɛrɛ di saya ma i y'a faamu Rasjal ni tulo banna a dun i ka journal kɔnɔ ko mɔgɔ juguw bɛ sɔrɔma cɛmancɛ la a ka ca ni dɔgɔkun kelen ye bi n'u bɛ ka kuma in fɔ bon u sigilen bɛ mun na u sigilen bɛ tiɲɛ de kama bon famalamɔgɔw sigilen k'o lajɛ a dun fɔra u y'a mɛn
ni ɲɛ baara ye dɛ hali n'a danna u bɛna mɔgɔ minnu faga olu ka nisɔngɔ mun bɛ sara gouvernement ma y'a dɔn n'u ye mɔgɔ minnu kɔni faga nisɔngɔ in kɔni o bɛ pɛridi san wɛrɛ o tigi kɔni nisɔngɔ tɛ sara dɔ bɔra bilise de la wa dɔ farala kan dɛ dɔ bɔra la dɛ i y'a faamu ne ye magansire jaabi ne bɛ faransi sigi kɔnɔ ne ye Bafulabe ka de ye Bafulabe mara la an tɛ Bafulabe yɛrɛ dugu kɔnɔ dɛ mais an bɛ Bafulabe mara la u b'a fɔ yen ko Sidibɛ la n'i ye n ka kuma in mɛn i b'i jija ka a dun i ka journal kɔnɔ ko mɔgɔ juguw bɛ sɔrɔma cɛmancɛ la a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi u bɛ ka kuma in fɔ i kɔrɔ kunu yɛrɛ de numucɛnin dɔw y'u ye a yɔrɔ la ale y'u ma don i la fo k'a dɔn farafin de dɔn farajɛ de dɔn fo k'o dɔn ale kɔni y'o dɔn sisan a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ayiwa n'an m'an dɛmɛ kɔnɔ a tɛ ɲɛ dɛ ni n ka kuma ni mɔgɔ min tɔɔrɔ a tigi bɛ yafa n ma salamu aleykum. An balimaw aw bɔra ka an balimakɛ ka nin kibaruya min lamɛn n'aw yɛrɛw ye kibaruya mɛn walima kibaruyabaw kun kan a kɛra aw y'a kanu de an ka wuli ka se aw ma wo walima kibaruya jolen bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw b'a la ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra bɛɛ o kibaruyaw bɛ ganse do kibaruw kɛnɛ kan aw bɛ se ka Rasjal lasɔrɔ i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogo min na 78 69 13 78 69 13 16 walima karamɔgɔ Elhaji Jose Traore 76 06 60 66 76 fu ani 6 60 ani 66 inshallah. An balimaw dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ bi ni a fɔra maa dɔnnenba don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ Maliden ka dɔgɔ min tɛ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko dɔn ɲinini min tun kɛra a somaw fɛ a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ wa hali laɲini min kɛra wulikajɔw kɔfɛ ko k'a ɲini jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ u ka mankutu kɛ walima wulikajɔ min bɛ senna jamana josariya tigilamaw fɛ ka dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko nɔbɔ n'an ko a ma ko poursuite judiciaire ko ka jɔ nin ye dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko nɔfɛmaw yɛrɛw ka kibaruya ye kibaruya min n'a gansera Bamako denmisɛnw ka ɲɔgɔn kunbɛn bon na n'o ye Carrefour des Jeunes de Bamako ye nin hukumu de kɔnɔ a bɛ ɲini ka na waati jan bɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kibaruya de tununa malidenw na n'i y'a mɛn maa bɛ kiri o k'a sɔrɔ a yɛrɛ lakodɔnna bɛɛ lajɛlen de tun y'i ta fɔ dɔw ko dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko bɛ jamana dɔw ka lasigidenso de kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ko a ma bɔ o tigilamaw ka daloya tun ye mun de ye Bamako yɛrɛ pankurunjigi kɛnɛ kan maa o maa bɛ yen n'o ye pankulu ta dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ko a tɔgɔ ma ye o pankulu tabaw la o de y'a to maaw y'a jira k'a fɔ a bɛ Mali kɔnɔ a ma bɔ o de senfɛ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kabini dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na a ka ja dɔw de yera bɔlɔlɔsira kan wa ja ninnu somaw y'a jira k'a fɔ ja kɔrɔw tɛ ja kuraw de don ko dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kɔni nana ye Rusi jamana de kɔnɔ wa Rusi jamana yɛrɛ dɔnnifaw caman ni dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yera kalanbulonw sira fɛ wa ja ninnu yera fo ka caya malidenw kɔni y'a dɔn sisan k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko bɛ Rusi jamana de kan nka ɲininkali min tun kɛra ko dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko sera ka bɔ Mali kɔnɔ cogo di ka sɔrɔ a ma taa pankurun tayɔrɔ la sɛgɛsɛgɛliw bɔra n'a ye ko a bɔra Mali kɔnɔ ni menaka de ye a bɛ komi a bɔra ni bolimafɛn sen 4 n'o ye mobili ye a bɔra o de la ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la o jamana wɛrɛ de kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kɔni ye pankurun ta k'i kunda Rusi jamana kan malidenw nka bi dokibaru kɛnɛ kan hakilijigi bolo ma dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko tun ye ɲɛfɔli kɛ hakilijigi bolo ma walasa aw k'a dɔn k'a fɔ miiriya ni tabiya ni hakilina minnu tun b'a la Mali jɔli la hali ni a y'a sɔrɔ kiri kɔni b'a nɔbɔla bi dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yɛrɛ hakilina ye mun de ye Mali ko la maliyɛnw an tɛ fara ɲɔgɔn kan hakilijigi don wa tasibila don wa nin ye anw ka do kibaruw ka dɛmɛ ye ani bonya ye k'a lase dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ma nka hali n'a y'a sɔrɔ josariya tigilamaw kɔni ka baara n'olu y'a fɔ ko k'a kɛ cogo min na baara in kan ka k'o cogo de la nka bamananw b'a fɔ cogo min na ko ma n'i taara k'i b'i sutura ni kuma in gɛlɛyara cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka hakɛ to ne ma da la k'a fɔ ji min bɛ don sutura bon na ko ji bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kan o de y'a to a ɲinina Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka mangotoli kɛ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ye nin ko in kɔni mɛnna jɔda min b'a la wulikajɔ min b'a la faso in kɔnɔ o wulikajɔ in a sera yɔrɔ la malidenw yɛrɛw y'a ɲini colonel Asimi Goita fɛ a ka nin ko in bila dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko delila ka dantigɛli kɛ waati min na jamanadenw bɔra ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka gɛn ka bɔ fanga la jamana ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba n'o ye boulevard de l'indépendance kuma dira ma waati min na a bɔra ni daluyaw ni miiriyaw ye yala hakilijigi bolo ma an tɛ dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko lamɛn wa nin kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga gwɛntɔ de o fanga min gwɛnna dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko n'a jɛɲɔgɔnw fɛ ni colonel Asimi Goita bɛ fanga la bi a ye dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ka dantigɛliw lamɛn bani bi dokibaru kɛnɛ kan
Anola kabri kilegan fɛ kabri seli fana fo sisan mɔgɔw bɛ yan dɔ tɛ ka bɔ jama la dɔ de bɛ ka fara kan o bɛ koba de yira ka Choguel dafa ni kuma dɔ ye u ye sɛnɛkɛlaw M5 ka kɛlɛ kɔnɔna na u ye sɛnɛkɛlaw u y'u ka nɔgɔ u ye kɔri bɛ san da min na u y'a kɛ 50 ye u kun ye 55 de fɔ mais u y'a kɛ 50 ye mais u ma min fɔ engrais kun bɛ 2000 la a tɛ 2000 bɔ dɔɔnin b'a jɛ u ye engrais kɛ 3000 ani 600 ani 81 ye o ye kɔri sɛnɛ yɔrɔw ye kɔlɔn kɔnɔ u ye engrais kɛ 7900 ani 23 mais min fana tɛ fɔ la sɛnɛkɛla min ma kɔri sɛnɛ ɲina a ka ca ni min y'a sɛnɛ ye donc dɔ bɛ fara u ka sɛgɛn kan min tɛ fɔ la sɛnɛ tɛ sɛnɛ tugun sɛnɛ tɛ ka kɛ tugun jamana kɔnɔ kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ minɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ olu fɔli la école karamɔgɔw ka article 39 décret ma ta fɔlɔ o kunkun kɔnɔna na u ye juges ka baara min kɛ k'u ye min di juges ma juges école karamɔgɔw sɛnɛkɛlaw aw ka dɔn ka fɔ fɛn dira aw ma mais fɛn t'aw bolo fɔlɔ fanga in tɛ se ka kɛ nin bɛɛ baara ɲɛ min ye a baara ɲɛ min ye a kɛkun ye k'a fɔ wasa dɔ ka bɔ nin kɛlɛkɛcɛw la i komi u ye mɔgɔw minɛ cogo min na Kayi i komi u ye mɔgɔw minɛ cogo min na Bamako i komi u bɛ ka mɔgɔw faga u b'a ɲinina dɔ de ka bɔ a ka kɛlɛ la ŋanamu ma ɲa tugun kumalangolo ma ɲa tugun maintenant ne bɛ min fɔ sisan Macron je vous en prie comme Jean-Luc Mélenchon m'a dit de porter sa parole au peuple malien comme quoi lui Jean-Luc Mélenchon il est derrière le peuple malien, il est pour la révolution citoyenne. Alors je vais dire à Jean-Luc Mélenchon de dire à monsieur Emmanuel Macron de se taire un peu. Au sujet du Mali, du Mali, que monsieur Macron la ferme et qu'il la ferme hermétique. Macron ko Mali ko surasu kanu dado Mali ka kɛlɛ ko ni surasu dado Mali ka kɛlɛ la ko CPI bɛ yen dɛ ko TPI bɛ yen dɛ a dosana bosse Macron ni e bɛ TPI ni CPI ko kuma de la Sarkozy ye Libi ci ta n'o ye CPI la ni ye cɛ ye o tuma bi fajiri na mugu cira kɛnparana gendarme fagara kɛnparana Mali sɔrɔdasiw u bɛ sa don o don miliyari 1,200 o taara k'o di ko ka maramafɛnw san Macron anw ka saradiw bɛ ka sa don o don e ɲɛkɔrɔ u bɛ sa don o don o tuma sɔrɔdasiw ne y'aw sigi k'aw bolo d'aw sen kan a bɛ k'aw la a bɛ k'aw la a bɛ k'aw la k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna i ko i ye bobo ye marifa b'i kan i bɛ sa don o don i laban na kuma o i bɛ kuma Ablé Koulibaly parce que an sera ko dɔ la waati dɔ la sisan fo tiɲɛ ka fɔ tiɲɛ in ka dɔn ka fɔ jamana ta ta ye f'a ka dɔn ko jamana ta ta ye Ablé Koulibaly ko général Ablé Koulibaly ko sɔrɔdasiw général Ablé Koulibaly ko ten ko sɔrɔdasiw aw bɛ se ka taa nin kɛnɛ in kan nka aw kana tɔnin don a ye na kɛnɛ in kan ko minnu bɛ piquet la olu ka to piquet la o tuma minnu yɛrɛ bɛ piquet la anw ɲɛfar'u ma minnu bɛ tɔ ninnu a ye o tenue bila a kana fara an kan ko min don a dabilatɔ tɛ fo i bɛ ka taa Bill Boubacar Ba ministre de l'administration territoriale min ye élection in bɛɛ ferege a ye mun fɔ a ko Bill Boubacar Ba ko ni manifestants sera mɔgɔ min ka da la administration kɔnɔ k'a ye datugu a k'u to yen ayiwa a tɔ ye mun ye sisan donc Bill t'a kɔ Bill tɛ IBK kɔ Ablé Koulibaly t'a kɔ Tipo Tapo t'a kɔ parce que Tipo Tapo aw bɔra kalama an tɛ a banna kɛlɛ wusura min kɛ a kɛra Tapo in na ko IBK ka fanga bɛ a wulila a bɔra Mali kɔnɔ chaque fois ni mankan wulila a bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ taa jamana kɔ kan donc a ye fara k'a fɔ ko Tapo b'an bila kaso la anw de bɛ Tapo bila kaso la Tapo tɛ se ka mɔgɔ si bila kaso la tugun wa kaso la mɔgɔ minɛ k'a bila kaso la mɔgɔ minɛ k'a mugu ci mɔgɔ la an k'a fɔ bi k'a banna a banna ayiwa n bɛ bɔ kuma la ka wele kan dɔrɔn ne bila bi min ye bi ye n y'a fɔ syndicat bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw bɛɛ ko k'a ka ɲinifɛnw kɛ foyi ma d'aw ma aw bɛɛ ko fanga man ɲi n'i taara sema mɔgɔ minnu ye accord d'Alger signé minnu b'u bolo bila accord d'Alger la ni n'u kumana kɛrɛfɛ u b'a fɔ ko fanga in tɛ foyi ye k'u t'a fɛ ka foyi ɲɛnabɔ n'i serala sɛnɛkɛlaw la ko fanga in t'a fɛ ka foyi ɲɛnabɔ o tuma est ce que anw yɛrɛ b'a fɛ k'a ɲɛnabɔ n'an b'a fɛ k'a ɲɛnabɔ minnu filɛ nin ye ni min bɛɛ wulila kɛnɛ kan ko k'a ɲɛnabɔ o tuma n b'a fɔ ala ka ba sina ka mɔgɔw ɲɛna nin ye occasion de dayɛlɛlen Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye occasion de dayɛlɛlen an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an ka bɛnkan k'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min ka kɔrɔ ni bɛnkan bɛɛ lajɛlen bɛnkan min ka ɲi ni bɛnkan bɛɛ ye o tuma alabasi
tala ale de sema ka coordinateur bi mɔgɔ minnu ye plateforme ka coordinateur bi donso contre ni sanɛ mɔgɔw ala kama contre ni sanɛ kama minnu dalen do la a ye na an ka fɛɛrɛ kɛ an ka nin cɛ in bɔ yen an ka jamana taabolo kura sigi jamana la o ka gɛlɛn yan est-ce que o ka gɛlɛn bon ni mɔgɔ min t'o la i bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ jelibɔn cayara an ka jamana kɔnɔ ten sa jelibɔn cayara mɔgɔ sata cayara u ma sa dɔwɛrɛ la fo marabagajuguya kɔngɔ b'an kan minɔgɔ b'an kan sira t'an bolo waati dɔ sera tasi ba sera o tuma alabas Algérie tɛ n'i tila France tɛ n'i tila IBK tɛ n'i tila minnu bɛ yan ani aw minnu bɛ yen anw de bɛ ɲɔgɔn tila an de bɛ ɲɔgɔn kumabɔ contre ni sanɛ mɔgɔw a ye tulonkɛ dabila an ka binkanijugu dabila an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin cɛ in bɔ yen an ka tɔw woloba ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛlɛ ka siɲɛ an ka kɛlɛ ka siɲɛ k'an ka jamana an b'a dilan wa sani an ka bɛn la mɔgɔ si tɛ mugu ci mɔgɔ la parce que an b'a ɲinina ka balo de ka hɛrɛ de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ dɔ kɛra sɛgɛnna wa farafinna mɔgɔw ka kuma laban farafinw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko kalo tile 14 nin kalo in tile 14 togolew de y'a labɛn ko nin kalo tile 14 farafinw ko Bruxelles k'u bɛ Mali jansa kunnadiya tare ko bɛɛ ka bɔ ko bɛɛ ka bɔ ko bɛɛ ka bɔ ko bɛɛ ka bɔ farajɛ jamana bɛɛ kan k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ 14 août kalo tile 14 Union européenne da la olu min b'a ŋanamu kɛ ko ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o da la ko ka Mali jansa k'an bɛ baara min na k'an tɛ ka kɛ Mali dɔrɔn ye an bɛ ka kɛ Laginɛ ye an bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire ye an bɛ ka kɛ Burkina ye an bɛ ka kɛ Niger ye an bɛ ka kɛ Sénégal ye wa an bɛ ka kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen de ye o tuma n b'aw fo k'a waleɲuman dɔn a dabilatɔ tɛ a dabilatɔ tɛ a dabilatɔ tɛ ko bɛɛ ka bɔ an balimaw min bɛ tali kɛ comité stratégique di M5RFP M5RFP min n'a ɲɛmɔgɔya bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bolo i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na ka kɛɲɛ ni ale ka baara nundon ye ninnu kɔni ye laɲini kɛ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga fɛ u ka barosigi kɛ u ka kulu u kegoya tɔ min n'an ko a ma ko comité stratégique di M5RFP nin ju jɔna kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga man paru u ka lajɛ min kɛra u yɛrɛw jabala la kunu lansarada waati dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tunba kɛnɛ kan a kɔni kɛra nisɔndiyaba de ye u yɛrɛw ka tɔndenw fɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bɛ se kɛnɛ kan a bisimilara ni bonya ni karamaw caman ye nka togoyala aw bɛ se ka bɔ ninnu ka kunu barosigi a kibaruyaw joona togoya min na an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye kibaruya minnu sɔrɔ malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o seereya dɔw lamɛn. Voilà, donc le Premier ministre allait avec un comité stratégique qu'on a Badarabougou, avec un comité Anatola Toumina. Voilà, donc là qui est du Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga et qui vient d'arriver tout de suite au sein du comité stratégique, voilà, M5RFP, l'arrivée du pays, voilà, voilà,
Voilà, ni wati na Premier Ministre ale kino so. Aja le jono. Bonsoir. Bravo, femme. Le président Valentin vient de me dire que l'autorité morale de Ségou est là. Je vais le saluer. Merci à Ségou. Merci Ségou. Merci Ségou. Kai. Merci Kai. An balimaw, jamana furuba nafolo kɔlɔsili kulu dɔ bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ. Nin kulu in bilala sen kan Amadu Tumani Ture de fɛ, n'an ko a ma ko vérificateur général. Ale ye sɛbɛn gafe min bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini san 2021. A y'a jira k'a fɔ jamana furuba baarakɛbaw k'u ye jamana furuba nafolo jugujuguyali min kɛ k'o taara jɔ fo sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔn na. Ko nin kɛra ka sɛgɛsɛgɛli de ye, sɛgɛsɛgɛli min kɛra san 2021. A ko ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko yurukuruku nafolo min soɲana jamana yɛrɛ jigiɲɛ kɔnɔ, o de bɛ taa jɔ fo sɛgɛsɛgɛli sigiyɔrɔma 20 na min kɛra jamana yɛrɛ furuba baaraw ni layidu tara k'a bɛ danganamaya n'a ma kɛ évaluation de politique publique ko o 8 ɲɔgɔn kɔni yera. A nana ɲɛfɔli gwɛlɛn kɛ nka min ye waati min na bana tun donna Mali kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ a ma fori bɛɛ i n'a fɔ a kan ka laɲini cogo min na. An ko ma ko fond de Covid, nafolo min bɔra ko ka bana kunbɛn, o nafolo dira maa minnu ma ko nafolo ninnu fana jugujuguyara, wa ko a ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen bɔra n'a ye k'a fɔ nafolo min suɲana ko nafolo suɲata taara fo miliyari 50 ɲɔgɔn na. Wa a ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i ye jamana yɛrɛ kɛnɛyaso olu ka direction générale de la santé et de l'hygiène publique ko a ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra kabini san 2018 san 2019 fo ka se san 20 ma, ko ale suɲani wale min ye nafolo min suɲana ye ko a bɛ taa jɔ fo sefa wari $200 ni $42 ɲɔgɔn na min ye agence nationale de l'aviation civile ANAC ko nafolo min suɲana ye kabini san 2017 san 2018 san 2019 ko nafolo min suɲana ye k'a bɛ taa jɔ fo sefa wari $343 ɲɔgɔn na. Wari minnu bɛ yen n'a tafa ma dɔn. Vérificateur général min bɛ Mali kɔnɔ a ko de senfɛ a ye jateminɛ min kɛ hali jamana yɛrɛ kalansoba n'o ye Université des Lettres et des Sciences Humaines de Bamako ULSHB san 2018 san 2019 fo ka se san 2020 ma ko nafolo min suɲana yen fana k'a bɛ taa fo sefa wari $191 ɲɔgɔn na. A ko an ka jamana yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba n'o ye hôpital universitaire de Pont-Joué ani Pont-Joué dɔgɔtɔrɔso a fɔlɔ a ko centre universitaire de Pont-Joué CHUC du Pont-Joué ko san 2018 san 2019
kononton sanba flani samugan fo ka se sanba flani samugan ni kelema vérificateur général ya jira ka fo nafolo min sunyana yin kwa beta jo fo sefa wari million keme wolon flani bioro ani nani nyona min jugo yara jamana vérificateur général ko ale segesegeli ke hali SMTD o min ka bara e kaseka an ka kuma bon an ga radio so nunu tele so kaseka ulu ka kuma ka umbla kata dunia kono wa ka koloshili ke jamana kiboroya munu be ganse akake kiboroye munu be ni ate tieni ke jamana marabtugola ko chake bonda so de mako gestion de la société malienne de transmission et de diffusion SMTD SA ako samba flani santani wolon vla ale ka segesegeli u kofe samba flani santani shegin samba flani santani kononton samba flani samugan samba flani samugani kelen ko ale koni ya ka segesegeli u jo kabini février kalo kle mugani shegin temene ko ni chake bonda so ina ko nafolo min sunyana e ko abeta fo million keme ani bisabani duru nyona ako jamana ere ka chake bonda so munumbe mali kono ni jamana ka chesigu be ina fo centre de collectivité territoriale o bolofara munumbe nyoro du Sahel kita Sankulibali Pelengana Pemperna Nembeye dugude mali kono ya kwa ka segesegeli baraw bela jelen kofe ko ayaye ka fo wari min sunyana commune rurale de Sankulibali kono kulu ka bara munun kera samba flani santani shegin samba flani santani kononto samba flani samuga samba flani samugani kele uka bara utako folola vérificateur général ko nununye wari min sunya ko beta fo million keme sabani million bishegin ani wa shegin ni keme nani ko de sunyana e ako minye commune rurale de Kitakau bara jamana ka chesigi mimbe uka chake bunda sola kwale segesegeli ke aborani nafolo minye min sunyana Kitakau bara commune urbaine de Kita ako ale segesegeli minke Kitakau bara samba flani santani shegi samba flani santani kononton samba flani samuga ni kele foka se marsi kalo kle bisabani kele temenema ko million bi konontoni wolon vla nyogon ko ni sunyana ani wa woro ni kemefla ko sunyana Kitakau bara vérificateur général ako minye banamin chuna an ka no e coronavirus ko aka segesegeli ya jira ka fo utunye projet min bla singa nan ko mako projet d'intervention d'urgence COVID-19 no baraw damnera marsi kalo kle tani saba foka se décembre kalo kle bisabani kele samba flani samuga ko na folo min sunyana o baraw hukumu kono ko abeta jo fo sefa wari million keme konontoni bisabani konontona ko de sunyana ni projet inankwa mako projet d'intervention d'urgence COVID-19 o karu ka barata ko followi ako ukabara ta ko flana no kera samba flani samuga ko wari min sunyana nunu fe ko beta jo fo sefa wari million kemeni bioroni saba ani watani duru ni keme sabala ko de sunyana ako niye nunu ga wari sunyata bela jelen laje projet mi ni uko lu de be se ka sabuye ka coronavirus bana ko kele ka bo malideunka o bara yakuba yali min tumbe projet d'intervention d'urgence COVID-19 ku ka wari sunyata bela jelen ko tarajo fo sefa wari milliard kele ani million saba nyogona ko de sunyana nunu fe ako alebe nin ko in kuncheni minye Banque Islamique de Développement noye BID samba flani samuga ko kadamne juin kalo kletani wolonvla fo ka se décembre kalo kle bisabani kele samba flani samuga ni kele o karu ka bara ta ko followi ko temenen ko fe kadamne janvier kalo kle folo fo ka se novembre kalo kle bisabama ko nunu fana ye kasabi ba de sonya Banque Islamique de Développement BID ni kubaro ya anye ni mbo kuna fundi seben kono kuna fundi seben mi nanko amako le républicain a fasirila mami fe nanko amako majasa kaba jakite malideun wala sa au kaseka familialike ni jugo ya limimbe ke faso furuba nafolo ani faso deun yereuka nafolo mimbe kalifa jamana jiginya bakono yala kritikala udun jodaya la munde jonu ndebe seka jamana furuba barakala nunu mbali uka jamana furuba nafolo jugo ya ni togola Mohamed Ali Bachili tunyini ngara anfe no ye studio di Mali fokasanga kibaro ya ganse boma aye nyefoli minke malideun aya jira ka fo niaye mau jaga fari jamana furuba nafolo la jamana furuba nafolo jugo ya madola adoye kiri nobobaw ni kiri matrafabaw yereuka jamana furuba nafolo nobobaw mine togoy ni ya do ka fo ibe nafolo ta fente boala wa kiri koloshilbani kiri matrafabaw yereu be chama kalama ni konuna amana tige dawo dala au bena familiali ke dokibaru kenaka yala ni doni gelen klema maître Mohamed Ali Bachili nyini ngale atunye munde fo ka kenyani kiri barakela uka bara nobo baliaye akotogodi ofle sere ko joroba de be malila niya ye ko mali chira ka se nimbela aka fo ka me ka jeya bema jamana dew ni kiri tigelaw
ko wari mun bɛɛ don assemblée nationale kɔnɔ députéw ka session kɔnɔ u ka sariyaw ta k'a ɲɛsin an tacogow la ani ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw la ni fili bɛ yɔrɔ min o fili a ka kofɔ ko n'i y'a ye jamana in cira a tira o sariyaw batobaliya de kɔnɔ o sariyaw kalifara an ka kiiritigɛla minnu na u k'an lamɛn nin yɔrɔ la jamana in n'an ko a cira terroristiw dɔrɔn tɛ dɛ marifatigiw dɔrɔn tɛ dɛ olu n'u ka rɔbuw n'u ka plumew sigilen bɛ ni mun ye kiiri jugu tigɛ e fana farala terroristiw kan an b'o fɔ. Donc n'an bɛ terroriste kɛlɛ Mali la kiirijugu tigɛlaw b'a la commandant juguw b'a la gouverneur juguw b'a la ministre juguw b'a la président juguw b'a la député juguw b'a la bɛɛ de don. An bɛ tiɲɛ fɔ hali an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka tilen Ala ka kumakan kan u ka bɔ u yɛrɛ filateli la u ka tugu Ala kɔ u ka fara ka tugu fanga kɔ fanga minnu bɛ jamana ci an ka dugu minnu an b'a fɔ laadalatigiw an bɛɛ de ko don an bɛɛ de ka kan ka tilen ta Mali ko la n'an ko an bɛ Mali fɛ an tɛ si to yen an tɛ si ka kuma to yen kuma si tɛ yen tugun ko mun tɛ fɔ an b'a fɔ bɛɛ ma ka ɲɛci bɛɛ la an ka tilen. Ko mana bɔ yen marakojugu ale bɛ taamasere fila di président kɔnɔ a ko engrais ko lajɛ engrais a tun ka kan ka se sɛnɛkɛlaw ma waati o waati taara k'an ta nɔgɔ a kun kan ka di sɛnɛkɛlaw ma cogo o cogo waati o waati la a waati taara k'an ta a dun engrais a kibaruya taara ka di a musaka taara ka di maa damadɔw ma olu ma baara kɛ nka u ma ɲininka u ma wele ale ko fo k'o tigiw wele k'u ɲininka k'u wele mun de y'a to Mali sɛnɛkɛlaw ma engrais sɔrɔ ɲina ko o bɛna kɛ sababu ye engrais tanya a bɛna kɛ sababu ye ɲina sɔrɔ bɛ dɔgɔya dɛ sanji nana cogo min ni engrais kun sɔrɔla sɔrɔ tun bɛ bonya dɛ Ala y'an sɔn nka an ka yuruguyurugukɛlaw y'an jɛ Ala ye sanji d'an ma ka sanji bɔ ka wasa sɛnɛkɛlaw ye baara kɛ nka yuruguyurugukɛlaw ka engrais wari minɛ k'a dun ka tunu n'a ye ka manamanakow fɔ ka manamanakanw fɔ olu de bɛna an jɛ balo la ɲina donc an ka kɔngɔ u nɔ don bi u nɔ don sini engrais dira minnu ma marché dira minnu ma u ka bɔ ka kuma jamanadenw kan mɛn an tɛ sɔn u ka wari dun k'u b'i sigi u ka kɔɲɔmusow n'u ka mɔbili ɲumanw kɔnɔ dɛ o banna. Okay. Awa ko n ka kuma surunya n b'a surunya a ko fana ko kuma gɛlɛyara Mali kɔnɔ bi ni kuma ma taa fanga jimi sira fɛ n'a ma kɛ fanga sago ye e ni bɔnɛ don e ni kara don e de bɛ taa wele i bɛ taa sigi kan 1 na i bɛ taa di procureur Touré ma a ka yafa ma i bɛ di bɛɛ ma ko k'i datugu i ye mun fɔ o tɛ lajɛ dɛ ko kuma in ɲɛsinnen bɛ dɔ la awa ko k'o dabila maaw ka kuma maaw de sara yan 91 ni liberté kelen in nɔfɛ carré des martyrs foyi ɲare la ko Musa kun ye binkɛnɛ jeni fanga ye ko mɔgɔ tɛ se k'i hakilina fɔ maaw sara ko ka maliyɛnw bila k'u hakilina fɔ o tuma ko ka maliyɛnw bila k'u hakilina fɔ o y'an ka hakɛ de ye a b'an ka sariyaba kɔnɔ o y'an ka hakɛ de ye an ye kɛlɛ kɛ ka hakɛ min sɔrɔ o sɔrɔla san 30 o kɔfɛ k'o tɛ se ka minɛ koyi k'o ka dabila a ka dabila bi a ka dabila sini ko an ka journalistiw n'i y'o fana lajɛ da bɛ se bɛ ɲini ka k'u ma ko ka taamasiyɛn ta ATR kan mun bɛ Joliba TV la k'a ye kuma dɔ fɔ a ma bɛn yɔrɔ mun sigilen bɛ k'a ka mɔgɔw ka baaracogo kɔlɔsi n'o ye journalistiw ye HAC awa k'ulu y'ale wele k'a ye kuma mun fɔ a bɛ ɲini kana dankari a bɛ ɲini k'a kɛ tan a b'i komi olu yɛrɛ yan'u k'u ka baara kɛ u bɛ ɲini kana kɛ gogoro de ye ka don journalistiw da n'u hakili la o gogoro ye
an b'o kari ka bɔ u da n'u hakili la u b'u hakilinata fɔ u b'u ka kumakan fɔ u sago la an y'o fana droit sɔrɔ o y'an ka hakɛ de ye Mali kɔnɔ mɔgɔ si kana na n'i ka gogoro kura ye k'i b'a dɔn an da n'an hakili la an bɛ président Assimi n'u bɛ ka taa nkalon tigɛ a ye k'a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ transition kɛlɛ kɛ nin de la Assimi an ye kɛlɛ kɛ nin de la n'i nana k'i b'an ka kɛlɛ dafa f'i ka nin yɔrɔ ɲɛnabɔ n'i m'a ɲɛnabɔ an b'a fɔ o tuma i mana anw ka kɛlɛ dafa dɛ anw t'a fɔ an b'a ɲini dɛ an b'a wajibiya a kuma ka fɔ wajibi don a ka fɔ wajibi don a ka fɔ wajibi kɔrɔ ye mun ye n'a ma fɔ an ye an b'a fɛ k'a mɛn tuma min n'an bɔra kɛnɛ ma k'a ɲininka a kana bala mɔgɔ la dɛ balimaw an ka bi do kibaru a bɛna kuncɛ ni kibaruya min ye a bɛ komi layidu de taara jalakɔrɔjikaw ani safo sigibaw ye layidu in ma bɔ a sira fɛ kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la waati min na jamana marabolo ɲɛmɔgɔw maa o maa bɛ ko da bɛ faso marali la jalakɔrɔjina maraw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɔra ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kunbɛn fo ka se jalakɔrɔji sigibaw ma a donin kelen tilema anw yɛrɛw tun b'a kɛnɛ kan wa Ala ka nɛɛmaba de jiginna ka da ka sanji o cɔngɔnna jalakɔrɔjina maraw kɔnɔ ni donin kelen tilema jamanakuntigi yɛrɛ a tun bilasiralen bɛ ni maa min ye o ye jamana yɛrɛ minisiri kɔrɔ dɔ ye n'an ko a ma ko Madame Traoré Zainabou Diop ale tun ye minisiri ye min ka baara ɲɛsilen don siraba kow ani siraba lakana kow ani jamana yɛrɛ bolimafɛn kow o ɲɛnabɔli ma sirabaw kan ninnu ye baara daminɛ baaraw nun don jalakɔrɔjina maraw kɔnɔ u tun y'a jira k'a fɔ baara in kan ka daminɛ o donin kelen o waati ni kelen bɛɛ lajɛlen na nka fo ka se jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paroni ma Ala ma hinɛla la ni layidu in kɔni ma se ka timɛ u y'a jira jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ donna tɛmɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga o kalifalen don maa min na bi colonel Assimi Goïta ko jalakɔrɔjikaw kɔni dabu ye sunɔgɔtu ye ninnu kɔni bɛ damakasi ani dɛmɛ de ɲinina wa jalakɔrɔji yɛrɛ maa minnu t'a dɔn n'i bɔra sigida gale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangoni o bɛ fori yɔrɔ min na n'an ko a ma ko Bangoni Janginɛbugu Sheriff Usman Madani Haidara yɛrɛ dagayɔrɔ n'i bɔra yen bɛɛ i bɛ kunda siraba min kan o ye jalakɔrɔji sira de nka a b'a sɔrɔ i kɔdonna Bamakɔ la o jalakɔrɔjikaw olu de ye damakasi kɛ yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni layidu baliya min taara k'u sɛgɛrɛ u ye ɲɛfɔli min kɛ Mali jamanadenw an tɛ u lamɛn wa walasa aw ka se ka faamuyali k'a la ne dalen don a la k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw n'u ye nin kibaruya in mɛn u fana bɛna wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ walasa jalakɔrɔji sigibaw olu ka se ka lafiya jamana denya la wa u ka se ka lafiya u fa jamana kɔnɔ o seereya minnu sɔrɔla o seereya ninnu dɔw filɛ ne tɔgɔ Yusufu Jara caman min dɔ jinɛ papu la jalakɔrɔji sirako an b'a kɛlɛ la bi ko tɛ an bɛ ka kɛ cogo sugu bɛɛ la depuis waati jan an bɛ ka sirako kɛlɛ kɛ bi ko tɛ mais an kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye komi an yɛrɛ sɛgɛnna ko in na an ye ko caman kɛ an ka jeunesse wulila ka taa se yɔrɔ la yɔrɔ mun na a kan ka taa fɔ yen nɔ an kɔni laɲini min kɛ autorité fɛ u ka dɛmɛ don anw ma ka se ka sira in dilan parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw filɛ sugu la yan nɔ u si de bɛ yen mɔgɔ fɛn bɛɛ a bɛɛ de man kɛnɛ pusari y'a sababuya ye pusari bɛ bana min se mɔgɔ ma Ala de b'a dɔn an kɔni bɛ dɛmɛ min ɲini u fɛ u ka se ka sira in dilan dɔrɔn ka se ka da sani transition ka taa o de y'an ka laɲini ye parce que san ta a b'o bɔ an bɛ degun kelen na samiya fɛ sira in tɛ se ka boli tilema fɛ a tɛ se ka boli a pusari ka jugu n'a bɛ samiya fɛnɛ fɛ a tɛ se ka boli jinɔgɔ de bɛ kɛ sira la mobili se ka taa mototigiw bɛ se ka taa sugu fana la yan nɔ mɔgɔ bɛ feere de kɛ yan an ka legumu de bɛ an ka nafɛnw de bɛ feere yan nɔ sugu la yan pusari bɛ da bɛɛ la pusari dun filɛ kɔli b'a la walahi pusari a ma nɔgɔn dɔɔni quoi an kɔni ka kumakan o dɔrɔn de parce que kuma ma nɔgɔn ne yɛrɛ fana ma voilà. ne tɔgɔ Mamadu Tarawele nka u bɛ n wele ko Santinu gɛlɛya tɛ fila ye bi gɛlɛya ye jalakɔrɔji sirako de komi an yɛrɛ ɲɛ b'a ko la cogoya min na poussière bɛ fan bɛɛ fɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kamalenkɔrɔ man'i to bili sanfɛ ni k'i pan k'i fili bugurijɛ tasumama na i b'a dɔn k'a fɔ k'a tɔ ye panko kelen transition u ye baara caman kɛ mais sira baara daminɛna depuis ni i bɛ ka tile ka se yɔrɔ dɔ la ka tigɛ an tɛ ka jalakɔrɔji tɛ ka sira kura ɲini dɛ il faut que an k'o fɔ ɲɔgɔn na sira tigɛra yɔrɔ dɔ de la k'a ta ka bɔ yen ka se yɔrɔ dɔ la donc an bɛ laɲini k'u fɛ sinon an laban b'a fɔ ko ɲɔbugu fiyɛli sufɛ o ye janfa dontɔ ye sɛw ma
an b'a fɔ ko janfa donna an jalakɔrɔjikaw ma dɛ donc nin ye wagati ye transition in kɔnɔna na n'an yɛrɛ bɛɛ bɛ k'u ka baara ɲumanw n'u ka wulikajɔw fɔ k'u ye baara ɲumanba kɛ an ka musokɔrɔbaw bɛ ka bɔ k'u dama kasi hali bi an tɛ ka sira kura ɲini sira min n'a wari kun bɔra ka ban an bɛ k'u wele o de ko la nin ko in ye hakilinajigi ye walasa u ka se ka an ka baara tɔ kuncɛ hɛrɛ la merci. Ne tɔgɔ ye Sebu Siribe bɛɛ b'a fɔ Katakatani Siribe gɛlɛya min b'an kan o ye jalakɔrɔji sirako ye n ko minnu kɔnna ɲɛ o ye kuma fɔ cogo min na sira kura tɛ quoi kɔrɔlen de don an y'a ɲini autorités fɛ n'i ye sira jateminɛ sira dilannen don ka bɔ sa ɲɔnsɔnbugu fan fɛ ka na da Safo kɛrɛfɛ bon an b'a fɛ sira ka se a seyɔrɔ la pour que poussière bɛ ka se jalakɔrɔjikaw ma a n'a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen i b'a minɛ jalakɔrɔji a fɔ Bangoni na sira tɛ yen sira tiɲɛlen don et puis poussière bɛ ka don bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ si lafiyalen tɛ sira la k'a daminɛ sɔgɔmada 6 heures depuis fo 11 heures mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲini ka ye poussière fɛ bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a nana don 18 heures la fo 20 heures ka don 21 heures la mɔgɔ tɛ mɔgɔ ye poussière fɛ jalakɔrɔji yan tiɲɛna jalakɔrɔjikaw mago bɛ u ka sira ka se ka dilan transition in kɔnɔna an b'a ɲini autorités fɛ Asimina cɛdenw tiɲɛ yɛrɛ la an ye kɛlɛ min kɛ kɛlɛ tɔ kɔni kɛra panko kelen a ɲɛwawa ye an mago bɛ sirako in na jalakɔrɔji fɛ jalakɔrɔjikaw mago bɛ sira de la sira ka se ka labɛn an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ poussière bɛ bana min se jalakɔrɔji ma bi a t'o kɔlɔlɔ a t'o nafa se an ma bi bon an mago b'a la hali ni muso tintɔ wulila jalakɔrɔji bi k'i bɛ taga n'a ye CSRF ninnu na i b'a sɔrɔ ambulance ka dɔgɔ et puis ambulance kelen dɔrɔn de bɛ jalakɔrɔji bolo yan o ambulance fana na n'o occupelen don ka i ka banabaatɔ lase dɔgɔtɔrɔso la hali ni moyen wɛrɛ i b'a sɔrɔ o moyen tɛ yen bon n'i ma farati yan'a ka se a seyɔrɔ la ni a ma jigin sira la ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la a ka laɲini tɛ min ye bon an tɛ ala deli o la an b'a ɲini transition fɛ u k'u tulo don kuma in kɔrɔ ka ko in ta ba la siraw dilanlen don yɔrɔ min na an fana bɛ k'an ka impôt sara i n'a fɔ olu b'a sara ten bon an b'a fɛ sira in ka se ka labɛn k'a tɔ se a kuncɛyɔrɔ la i bɛ k'a ye dɔ kɛ an b'a ɲini transition fɛ yanni olu fana ka taga o ka sira in tɔ se a kuncɛyɔrɔ la bɛɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ sirako in n'a ma dilan tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ jalakɔrɔjikaw kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i fo. Ne tɔgɔ ye Abdulaziz Jabate ne ye jalakɔrɔji conseil communal de la jeunesse président ye. Bon en réalité jalakɔrɔji yan gɛlɛya min bɛ an ka sirako la yan nɔ ni an ko an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na sabula sirako in kɛlen don ka degun mun lase anw ma o de kama an kɛlen don ka t-shirt dɔ yɛrɛ bɔ an fɛ yan la route de jalakɔrɔji fait des victimes parce que a bɔra gɛlɛya la mɔgɔw tora a la ko caman kɛra a la donc vraiment bi jalakɔrɔjikaw sɛgɛnnen don comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na samiyako tɛ tilemako tɛ san kalo 12 jalakɔrɔjikaw sɛgɛnnen don sirako in na misaliya dɔ ye jumɛn ye par exemple ni samiya dora u kɛlen don ka sira yɛrɛ kɛ cogoya min na a bɛɛ bɛ tiɲɛ a bɛɛ bɛ kɛ dingɛ ye donc en même temps sira fana k'u lafara waati dɔ la donc o bɛ kɛ sababu ye ji bɛ don mɔgɔw fɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman pharmacie mun ni baara yɔrɔ minnu bɛ sirada la i b'a ye k'a fɔ samiyɛ fɛ ji bɛ don a bɛɛ kɔnɔ ni tilema fana daminɛna o fana ka jugu n'a bɛɛ ye par exemple aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an filɛ tilema fɛla la nin waati in na donc o waati la a degun tɔ de bɛ bonya sabula n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jalakɔrɔji yan an ka sugu belebeleba o sugu yɛrɛ bɛ sira in de da la an ka dɔgɔtɔrɔsoba o bɛ sira in de da la an ka ekɔlisoba dɔ fana bɛ yen o bɛ sira in da la bon n'a fɔra ko ekɔlidenw ka t'u sigi pendant 4 heures poussière la vraiment i b'a ye k'a fɔ a bana hali ni mɔgɔ m'a fɔ mɔgɔ ye n'a fɔra ko sugu fana feerekɛlaw ka t'u sigi pendant 4 heures ni poussière suguya in na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba de b'a la donc bi kɔni an degunnen don wa an ye démarche suguya bɛɛ kɛ pour que sira in an bɛ se ka nɔ bɔ a ko la cogoya min na ka daminɛ entreprise la ka taa an ka jamana yɛrɛ la n'o ye direction générale des routes ye ka taa ministère la ka taa présidence la ka taa fɔ médiateur la ka taa CNT la yɔrɔ si tɛ yen an ma se yɔrɔ min na ka an ka degun fɔ mais an yɛrɛ de ɲɛ b'a la a bɛna fɔ an ka nin sirako in a kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye mais an b'an ka ɲɛmɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ jalakɔrɔjikaw an yɛrɛ fana ye maliyɛn dɔw ye wa an bɛ ka impôt sara an bɛ ka taxes sara wa an ni lakana ka kan wari min bɛ jamana in bolo bi an fana ta b'a la an ni yɔrɔ b'a la maintenant an tɛ ka fɛn caman ɲini jamana fɛ an ka laɲini kelen dɔrɔn de c'est à dire layidu mun taara an ye o layidu o ka timɛ o layidu o ka bɔ a sira fɛ président IBK ale tun ye sira in lancement kɛ ko a bɛ kɛ 15 mois kɔnɔna la mais an filɛ nin ye bi a bɛ ɲini ka tɛmɛ san 5 kan donc dɔw bɛna fɔ ko président ko mais gouvernement continuité de don o tɛmɛnen kɔfɛ fana transition fana daminɛlen o transition in olu ye avenant dɔ signé o avenant ko sira in bɛ ban en 8 mois maintenant o 8 mois fana an bɛ se k'a fɔ déjà
o fana san fila bɛna timi donc n'a fɔra ko halisa sira in a baara tɛ ka se ka kɛ vraiment an b'a faamu an yɛrɛ fana ye plainte don jamana contour la EID la ni o ye espace d'interpellation démocratique jamana ka kiiri yɛrɛ so an ye fɛn dɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko an ka plainte ko a ka ɲi a dilancogo ka ɲi a fɛn bɛɛ ka ɲi k'u bɛna ministre interpeller donc ministre interpeller la fana halisa an bɛ o degun kelen kɔnɔna la donc vraiment an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to an na u k'a dɔn fana ko an yɛrɛ fana ye malidenw de ye donc ne bɛ se ka kuma fɔ kuma lasurunya na o y'o ye. ne tɔgɔ ye Sa Kulubali ni tiɲɛni yɛrɛ la ni ɲɛ sɔrɔla la a ka d'an ye ni ɲɛ sɔrɔla la a ka d'an ye kojugu n'o tɛ tɔ si to an na hali n'i ye fini min don bi tant que bɔgɔ bilenni b'i ka fini nɔgɔ i tɛ se ka fini wɛrɛ don o ye kelen ye mura bɛ ne yɛrɛ sigilen la a bɛ mɔdeni na an tɔɔrɔ mɛ sirako in fɛ degun b'an kan tɔɲɔ b'an kan n'a sera ka ni ɲɛ sɔrɔla la a ka d'an yɛrɛ ɲɛmaa ɲumanw a bɛ diya an ye kojugu n'o tɛ i ye tɔɲɔ min dɔn ni hali n'i bɔra ka t'i ko i ka safinɛfu yɛrɛ o yɛrɛ bɛ nɔgɔ fɔlɔ fa t'i fa lafini mɔ an tɔɔrɔlen don i tɛ se ka semaine kelen kɛ n'i ma bɔ ka t'i da i ka so ni ɲɛ sɔrɔla la tiɲɛ na a ka d'an ye ɲɛmaa ɲumanw a ka d'an ye kojugu a y'an nɛmɛ a ka d'an ye. Hawa Kulubali sirako bɛ an tɔɔrɔlen don an ka sokɔnɔnaw falen don poussière la ni dugu jɛra n'i ye datugu ka taa n'i nana i bɛ se ka laturuden wolo i bɛ se ka tiɲɛ da siman kan mura bi nin ko k'a fɔ a b'an ka so kɔnɔ a b'an ka tile kɔnɔ i ma bɔ ni fini min ye o bilenlen don i tɛ se ka fini fila kɛ tiɲɛ na n'a sera k'an dɛmɛ a bɛ diya an ye ala ka barika don baara la ala ka barika don baara la o kun ye nin ta ye an tɔɔrɔlen don ala k'an ɲɛma la. ne tɔgɔ Yakuba Tarawele ne ye société civile membre ye Jalakɔrɔji commune kɔnɔ yan bon n ye ancien président de Tayer fana ye bon tiɲɛ na i komi an ka président ba bɔra k'a fɔ cogo min ni o ye Abdoulaye Aziz Jabate vraiment Jalakɔrɔji yan sirako degun bɛ an kan kosɛbɛ parce que an ye wulikajɔ caman kɛ pour que an ka sira in bɛ se ka labɛn cogo min na an donna ɲɛmɔgɔw caman kan an ka sirabako in na parce que an filɛ wagati min na n'o ye tilema wagati ye nin wagati in na poussière de fanga ka bon Jalakɔrɔji yan kosɛbɛ bon a bɛ ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ ka to accident na et puis banabagatɔ bɛ ka caya kosɛbɛ Jalakɔrɔji commune kɔnɔ nin wagati in na bon vraiment an kɔni bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka fara dugudenw autorités bɛɛ lajɛlen kan an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka wulikajɔ kɛ Jalakɔrɔji bɛ se ka bɔ nin tɔɔrɔ in kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye duguden bɛɛ ka lafiya bɛ o de la o de kɔni ye ne hakilina ye toujours an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Jalakɔrɔji sira ka se ka dilan cogo min ala sago aw bonya b'a la. ne tɔgɔ Bakɔrɔ Sangare tiɲɛna Jalakɔrɔji sirako in gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'an ka sirako in na poussière kɔni n'a tɛna Jalakɔrɔji ka kunkunu bi ni poussière ko tɛ fila ye wala a bɛ ka kelen kɛ ni dugu jɛra hali t'i si so ye kuma tɛ sirada ma wa n'i bi don yan ni m'i da ni nu fara ɲɔgɔn kan k'a waga ka sɔrɔ ka poussière dɔ kunu i tɛ se ka na i sigi yan an bɛ ka degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la yan sirako in n'a bɛ se ka dɛmɛ don an ɲɛ ka sira in dilan ji tun bɛ k'a ka salon jiko yɛrɛ ma laban kuma tɛ ɲinɛ ma yɛrɛ kɔni a degun kɔni a ma nɔgɔn dɛ n'a bɛ se k'an dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen min na a y'an dɛmɛ o la sinon sirako a kɛra kamanagan bɛɛ da bɛ y'an bolo gitɔrɔ in n'a y'a ɲɛ an ɲɛ la diɲɛ don o don wala Jalakɔrɔji de kana sinsin ala ma min bɛ ne fɛ ka fɔ o y'o ye an bɛ dugawu don ala k'a kuɲɛ nɔgɔya. an balimaw nin de bɛ dansiri kɛ aw ka bi do kibaru la do kibaru min lasera aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ ni ala ye sini do kibaru jira na aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka min ye karamɔgɔ Jose Traore a ye taama bere ta bi o tɛ baasi ye kunnafonidi baaraw hukumu kɔnɔna don an bɛ dugawu de kɛ ala ka taa ni ka segin nɔgɔya ye nka sini do kibaru kɛnɛ kan maa kɛrɛnkɛrɛnnen de b'an bolo yan n'o ye association libre des consommateurs du Mali o ɲɛmɔgɔba Abdoulaye Balo an bɛna wele bila ma a kana ɲɛfɔli kan ye u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko vie chère yala a bɛ lahala jumɛn na olu minnu ye jamanadenw yɛrɛw bolofɛnw kɔlɔsilibaw ye a bɛna da don o kibaruyaw la an ka sugu kɔnɔnaw bɛ lahala min na a jirala k'a fɔ Mali yɛrɛ kuran baarakɛlaw n'o ye énergie du Mali ko bɛ ka fitinɛ ni bingani walew de ta ka malidenw sɛgɛrɛ an ye nin bɔ Abdoulaye Balo yɛrɛ ka kɔrɔfɔ dɔw kɔnɔ a da bɛna s'a ma aw bɛna faamuyali k'a la n'ala ye sini do kibaru fana jira na Mali mansɔnw ani chantier baarakɛlaw
baarakɛlaw ferɛriw b'a la menuisiers b'a la électriciens b'a la plombiers b'a la a ka ca kosɛbɛ ninnu fana tun ye barosigi kɛ nin bɛna k'u ka barosigi filanan de ye o kibaruyaw bɛna lase aw ma sini do kibaru kɛnɛ kan an balimaw foli ni tanuni bɛ aw ye wa bonya bɛ aw ye ala ka an si fara sini yebaw kan k'aw fo ka wale ɲuman dɔn cɛsiri ni wulikajɔ minnu b'aw la maa minnu bɛ yen ni olu y'a kanu ka rasjal yɛrɛ wele a kɛra kibaruya de b'aw kunkan fɛla b'aw la miiriya b'aw la jamana kɔnɔ aw bɛ fɛ ka ɲɛfɔli k'an ye aw bɛ se ka rasjal lasɔrɔ a ka nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira min n'an bɛ n'o lase aw ma walasa aw k'an dɛmɛ an ka baara in na maa kelen tɛ se anw ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɔgɔn kibaruya ka ɲɔgɔn sɔn hakili ni miiriya la a bɛ se k'an lasɔrɔ 78 69 13 16 78 69 13 16 78 69 13 16 an baaraɲɔgɔnrajow fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma nin y'anw